Hazrat Khalifatul Masih Ta'ala bin Nasli Aziz nous rappelle souvent que les mères sont les premières éducatrices de la société. Si une mère élève ses enfants dans la foi, la moralité et l'amour d'Allah, alors ces enfants deviendront des membres vertueux de la communauté. Ainsi, l'avenir de la Jamaat, de la société, dépend en grande partie de la formation spirituelle que les mères donnent à leurs enfants. Afin d'accomplir cette responsabilité, il est essentiel de renforcer notre relation avec Allah. Hazrat Khalifatul Masih Ayyadahu Ta'ala bin Nasril Aziz nous conseille d'être réguliers dans les 5 prières quotidiennes, lire le Saint-Coran avec réflexion, multiplier les prières et les invocations. Allah dit dans le Saint-Coran, certes, c'est dans le souvenir d'Allah que les cœurs trouvent la paix. Surat Arad, chapitre 13, verset 18. Dans le monde d'aujourd'hui, rempli de distractions et de difficultés, la véritable paix et la véritable force ne vient que d'une force sincère avec Allah. Une femme qui entretient une relation forte avec son Créateur devient une source de bénédiction pour toute sa famille. Il est également important de souligner l'importance de l'éducation religieuse. Un autre point important souligné par Huzur Ayyadahu Ta'ala bin Nasril Aziz est l'acquisition du savoir religieux. Chaque femme Ahmadi doit chercher à comprendre sa religion afin de renforcer sa propre foi, transmettre les valeurs islamiques à ses enfants et être capable de répondre aux critères et aux malentendus concernant l'islam. Cela signifie que nous devons étudier le Saint-Coran, les hadiths du Saint-Prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et les écrits du Messie promis. Donc, plus notre connaissance augmente, plus notre foi devient forte et solide. Un autre conseil important donné par le Khalifatul Masih Ayyadahu Ta'ala bin Nasril Aziz concernant la modestie et la dignité de la femme musulmane. Dans l'islam, la modestie n'est pas une faiblesse, mais une protection et une dignité. Allah dit dans le Saint-Coran, dites aux croyants de baisser leur regard et de préserver leur chasteté. La femme Ahmadi doit donc être un modèle de moralité, de respect et de dignité dans la société. Dans un monde où les valeurs changent rapidement, il est essentiel que les femmes de la Jamaat restent fermement attachées aux enseignements de l'islam et aux principes de la modestie. En parlant de l'obéissance au khilafat, l'une des plus grandes bénédictions accordées à la Jamaat Ahmadiyya est l'institution du khilafat. Hazrat Khalifatul Masih Ayyadahu Ta'ala bin Nasril Aziz nous rappelle que la force et l'unité de la Jamaat provient de notre attachement sincère au khilafat. En écoutant les conseils du calife et en les mettant en pratique dans notre vie quotidienne, nous renforçons non seulement notre foi, mais aussi l'unité de la communauté. Les femmes Ahmadis doivent également transmettre l'amour, le respect du khilafat à leurs enfants, afin que les générations futures restent attachées à cette bénédiction divine. Enfin, l'avenir de la Jamaat dépend largement de l'éducation des enfants aujourd'hui. Les mères doivent enseigner à leurs enfants l'amour d'Allah, l'amour du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, l'attachement au khilafat et les valeurs de vérité, de patience et de moralité. Si nous élevons nos enfants avec ces valeurs, ils deviendront les leaders et les serviteurs de la Jamaat de demain. Mes chères sœurs, aujourd'hui, nous devons réfléchir profondément à notre rôle dans la réforme de la société. Si chaque femme Ahmadi renforce sa relation avec Allah,
acquièrent la connaissance religieuse, élèvent ses enfants dans la foi et restent attachés au khilafat, alors elles deviendront une source de lumière pour sa famille, sa communauté et sa société. Prions qu'Allah le Tout-Puissant nous permette de comprendre nos responsabilités et de les accomplir de la même manière possible, qu'il bénisse toutes les femmes de la Jamaat, qu'il protège notre khilafat et qu'il accorde la paix, la sécurité et la prospérité à notre cher pays, le Mali. Jazakallah. Jazakumullah Hassan al-Jaza. Merci mademoiselle Hibatul Haïbat pour l'exposé. À présent, nous allons écouter la traduction en Jula qui sera faite par mademoiselle Bouchra Maïga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته M'aw bɛɛ lajɛlen don kira mantonya la k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya folikan ye n'o ye Ala ka kisi a ka hinɛ a n'a ka barika o bɛ aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kan an b'an ka invitew fo minnu bɔra Burkina ka na an b'a fɔ k'u bisimila u bɔr'u ka so u nan'u ka so ka foli segin aw yɛrɛ ma mɔgɔ fɛn fɛn i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka na bɛn bi jalisa ma ɲinata an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Alahu subahana wa taala deli fɛn fɛn ma min natɔ sɔrɔ o kana o tatɔ sɔrɔ inshallah an bɛna essayer ka an balimamuso Alahu subahana wa taala ka diinɛ sira kan o bɔra ka discours min kalan an b'a bayɛlɛma dakuruɲɛ dama dama la bamanankan na ni minɛna ka bɔ an ka kalifa duurunan bɔrɔ Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayadallahu ta'ala binasir al-aziz a kumana muso bonyaba min bɛ muso la ani muso jɔyɔrɔ yɛrɛ min ye an ka sigidaw la donc Hazrat Mirza Masroor Ahmad a ye ko bonyaba bɛ muso bolo an ka sigida la ko muso tɛ fɛn lankolon ye an ka sigida la kɛrɛnkɛrɛnnenya Ahmadiyya muso tɛ i n'a fɔ muso tɔ Ahmadiyya muso tɛ i n'a fɔ ko muso tɔ donc ko ni muso sɔnna ka ɲa ka dilanni kɛ non seulement a bɛ du dilan wa n'a sɔnna fɛnɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana fɛnɛ dilan n'a ka lamɔdi cogo ɲuman ye denmisɛnninw ma donc an ka kalifa duurunan ye ko muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka sigidaw la donc a ko muso de ye den ka lamɔ fɔlɔ ye société kɔnɔna na ko ni muso sɔnna ka lamɔcogo ɲuman di den ma i n'a fɔ ka Ala ɲɛsiranya o bila den dusukun na depuis a fitinin ka kalan fɛnɛ Ala kanu bɛ sɔrɔ cogo min na k'o fɛnɛ sabati denw dusukun na k'a ka ca Ala fɛ denw bɛ kɛ den ladamu ye sigida la u tɛ kɛ tiɲɛnikɛlaw ye. A ko fɛnɛ ko jamatu bɛ tagaɲɛ sɔrɔ ni denmisɛnninw ye sabula ni lamɔcogo ɲuman dira denw ma bi sini o le bɛna kɛ mɔgɔkɔrɔbaw ye olu fɛnɛ bɛna lamɔcogo ɲuman di u denw fɛnɛ ma donc jamatu bɛ tagaɲɛ sɔrɔ ni o den ninnu ka lamɔcogo ɲuman ye. An ka kalifa duuru na a ko fɛnɛ a kumana ko an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ Alahu subahana wa taala ko suma wagati bɛɛ lajɛlen na. A ko kuranɛ kɔnɔ ko ala bi zikirillahi tatma'inna qulub ko adamaden bɛ dususuma sɔrɔ a bɛ nisɔndiya sɔrɔ a bɛ lafiya sɔrɔ a dusukun na ni Alahu subahana wa taala ko sumani de donc an ka kɛ musow ye mɔgɔ minnu bɛ Alahu subahana wa taala ko suma sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na donc ko n'an bɛ fɛ o jogoba ninnu ka sabati an na
k'an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ seli wagati matarafa seli farida 5 mɔgɔ min b'a matarafa ni k'a kɛ a heure fɛnɛ na donc a ko an ka kɛ mɔgɔw fɛnɛ ye mɔgɔ minnu bɛ kuranɛ kalan sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na n'i tɛ se ka kuranɛ kalan i k'i ci kɛ a lamɛnni ye wagati bɛɛ lajɛlen na donc o kɔfɛ an ka kalifa kumana ko an ka kalifaya fɛnɛ kanu don denmisɛnninw dusukun na donc a ko ka kalifaya kanu don denmisɛnninw dusukun na donc o nafa ka bon kosɛbɛ ni ye misaliya dɔ ye n yɛrɛ hakili b'a la nin kɛra cɛkɔrɔba dɔ de ye donc ale ye amadiya de ye maintenant a bɔra ni kalifa 5nan photo ye don dɔ la a t'a dɔn cogo min na a bɛna kalifaya kanu don den ninnu na a t'a dɔn k'a bɛna kɛ cogo min na ka kalifaya ɲɛfɔ denmisɛnnin ninnu ɲɛna donc a bɔra ni kalifa photo ye kalifa 5nan photo k'a yira denw na ko jɔn de bɛ se ka nin cɛ in tɔgɔ fɔ ko nin ye jɔn ye donc a ye wari bɔ k'a yira ko ni mɔgɔ min sera k'a fɔ ko n bɛ 100 di o tigi ma donc o la denmisɛnninw tora u bɛ ka ɲɔgɔn lajɛ u ko ko est ce que ne tɛ n dɔn ne bɛ n dɔn koyi ko papa bɛ to k'a sigi ka nin lajɛ jumadonyaw fɛ ne bɛ nin dɔn mais mɔgɔ si ma sɔrɔ denmisɛnninw na ka kalifa tɔgɔ fɔ o y'a sɔrɔ a ka lagare kun dalen bɛ o y'a yɛrɛ kɛ sunɔgɔbagatɔ ye k'u ka kuma mɛn donc mɔgɔw u tola balima tɔw ko k'an ka to ko ni lagare wulila k'an bɛna a ɲininka n'a sɔrɔ ni ale fɛnɛ b'a dɔn o la lagare wulilen san'a ka tilen k'a fɔ k'a b'a ɲɛsin balima ninnu ma a tagara fa ka documentw ta k'u f'u ye ka kalifaw caman k'u tɔgɔ bɔ donc a y'a ye k'a fɔ ko min ye 5e kalifu ye n'o ye Azarat Mirza Masrur Ahmad ye a y'o tɔgɔ bisi a kun na a y'o ta donc wagati min na a bɔra kɛnɛma o ko ko baba ko lagare filɛ nin ye k'i bɛ se k'a ɲininka n'a sɔrɔ ni a bɛ kalifa tɔgɔ dɔn donc tuma min na cɛkɔrɔba ye lagare ɲininka ko a ye photo yira a la k'a fɔ ko nin cɛ in tɔgɔ ko nin ye jɔn de ye dɔrɔn a ka sɔrɔ ka jaabili kɛ k'a fɔ ko nin ye amadiya kalifa 5nan de k'a tɔgɔ Azarat Mirza Masrur Ahmad o yɔrɔ la cɛkɔrɔba kɔntana kosɛbɛ a ye 100 bɔ k'a di lagare in ma a ma dɔw ma dɛ ko n bɛ 100 wɛrɛ fara a kan tellement que n nisɔndiyara kosɛbɛ o kɛlen balima tɔw keleyara olu ko ko lagare ye nin wari sɔrɔ ko an m'o sɔrɔ donc cɛkɔrɔba ka laɲini tun ye min ye o sabatila parce que ala barika la o kɔfɛ lagare tagara bien vrai que a tun tɛ kalifa ninnu tɔgɔ dɔn mais a kɛra sababu ye ka taga kalifa ninnu mɔgɔ 5 bɛɛ lajɛlen ka fara imam Mahdi fɛnɛ kan k'u tɔgɔ mémoriser a kun na o kɛra sababu ye kalifaya kanu donna o den dusukun na donc cɛkɔrɔba ka laɲini kun ye min ye Allahu akbar Allahu akbar donc cɛkɔrɔba ka laɲini kun ye min ye o sabatila ala barika la den ninnu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kalifa ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ dɔn donc k'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko n'i ma mɔgɔ dɔn i tɛ se k'a kanu donc den ninnu ye kalifa ninnu dɔn k'a kanu sabati u dusukun na cɛkɔrɔba ka laɲini kun ye min ye o sabatira donc k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛɛ lajɛlen ka kalifaya kanu don aw denw dusukun na o nafa ka bon kosɛbɛ aw yɛrɛ ma an bɛ Alahu subahanahu wa taala deli kalifaya nafa n'a barika ala ka an nafa n'a ye ala ka barika don jamatu la ala ka taga ɲɛ di jamatu ma an bɛ Alahu subahanahu wa taala deli a ka basigi don an ka duw kɔnɔna na ka basigi don an ka jamana kɔnɔna na ka basigi don diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar. Jazakumullah Asana Jaza. Merci à Mademoiselle Bouchra Maïga pour son intervention. Et merci de nous avoir aussi présenté cette belle histoire et cette bel exemple. Nous allons continuer avec un autre exposé qui sera présenté par Mademoiselle Aïcha Ouattara. Et l'exposé sera sur la sensibilisation concernant la Jalsa Salana. أعوذ بالله سميع عليم من الشيطان الرجيم
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ihsani ila yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fadlul jalsa. Waladam mene bulobi oye ka kuma jalsa na fanka. Nangwam na kuma jalsa na fanka. Ame segin kana Alakira sallallahu alayhi wa sallam ka dakurunya do konnana. No ye Sunanun Ibnu Majah juzu sani limro flana. An Abi Huraira wa Abi Sa'id yashadani bi ala nabi sallallahu alayhi wa sallam qala. Abi Huraira tani Abi Sa'id o fla sere ala ka fo ko Alakira ko ma jalasa alqawmun majlisan jamakulu sima sigi dadola yazkuruna Allah alfi obe ale Allah subhanahu wa ta'ala ko fo o sigi dala illa kafatuhumul malaika fo ale alaka ka meleko blaka no lameleke watagashatuhumur rahma kaka hineke kolu maudatuhu watananzalatin alaihimul sakina kaka basigi jigi olu mauka wazakarahumullahu fi man indahum ale Allah subhanahu wa ta'ala ko fo aka jamakulu cela yala jamakulu dmede be Allah subhanahu wa ta'ala bolo oye melekeu de Alakira sallallahu alayhi wa sallam kan kuma kanununa ko jamakulu sima sigi dadola no be ale Allah subhanahu wa ta'ala ko fo ale alaka kan meleko blaka no lu maula koli odorante ka kila ko datugu naka hinaye odorante ka hakili sigi jigi olu mauka ale ala o jamakulu ko fo akasangolo la bi wasoni o jamakulu ya akasangolo la lanyini mebe ni jalsa konana na Imam Mahdi alayhi salam aba wala ye la tahsabu hadha al-ijtima' kal-ijtima'ati al-'adiyah kon kana ni sigi jate ka ke la dala sigi gansa ine innama huwa amrun qad usisa ala al-mahdi ta'addi li-haq koni jalsan sigidale kasega dina cha ko deme wal ilahin kalmatin islam kasega islameya dakurunya ku korota dina to sanfe Imam Mahdi alayhi salam aba wala yetuguni wa min ahammin hadafil aidan ni jalsan la nyini edume an tatasanna li kulli mukhlisin abi waji ajama nyini jamatu den bela jelen kono la jalen bela jelen fe fursatun istifadati diniya o ga se ga soro like ku ka dine tonobo wajihan li waji nyeda ani nyeda la yini mebe kuma kono nana Imam Mahdi alayhi salam amanga sigida ula ankulobe ahmadia mamauka aradola manu nyeti nyona ni nana jalsa kenega ubika walada dima wajihan li wajihin nyeda ani nyeda Imam Mahdi alayhi salam awa wala ye
في هذا الاجتماع لجيم فلين سوف نهتم ببيان الحقائق ko aw bɛ na ni jalisa in kɛnɛ ka kana a ka diinɛ can a n'a lakika ko walawala aw ye walima arif ani a ka aladɔn ale ti aladɔn min hiya dɔruriyatu n'o sɔrɔli o ye wajibi ye li takwiyatil iman ka se k'an ka limaniyaw ko kɔ waliyakin ani an ka danganiya ka se k'o kɔ walima arifatil ilahiya ani an ka aladɔn ka se k'o kɔ wa minal fawaidil fawriya jalisa nafa sɔrɔli teliman ye jumɛn ye imam mahdi alayhi salam anna al-ikhwata allazina yakununa al-qari indamu ila al-jama'atin khilalan kulla sanatin munsariman jamaatu den mɔgɔ kura minnu bɛna don jamaatu kɔnɔna na san tɛmɛlen kɔnɔna na sawfa yuqabiluna an bɛ wuli ka jɔ kɛ olu maaw ye bilhuduri fi tarikin muhaddadi u nalen waati bɛɲɔgɔnyali la ikhwatahum allazina sabakuhum an balima minnu kɔnɔ jamaatu kɔnɔna na maakura ninnu ɲɛ kuma in laɲini b'a yira k'a fɔ jamaatu denw maakɔrɔw olu bɛ se ka jamaatu denw maakuraw ko se ka olu bisimila o ye jalisa nafa dɔ ye watatakaw wa alakatin wudi ko an bɛ se ka na an ka kanu relation bange an ni ɲɔgɔn cɛ ka kanu lawaleya aw ni ɲɔgɔn cɛ wa taaruf ani ɲɔgɔn dɔn natijatun maarifatuhum shaksiya fima bainahum ka se k'an ka ɲɔgɔn dɔn k'o walawala aw ni ɲɔgɔn cɛ e n'a fɔ cogo jumɛn na dɔw bɛ se ka bɔ Jijan dɔw bɛ se ka bɔ Jijeni dɔw bɛ bɔ Kayi dɔw bɛ bɔ Buguni n'aw nana n'an y'an ka lahalaw lawalawala aw ni ɲɔgɔn cɛla la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ se ka kanu latɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛla la ka ɲɔgɔn dɔn sawfa nakumu fi hazi ijtima ko laɲini jumɛn bɛ nin lajɛ in kɔnɔna na an bɛna wuli ka jɔ jumɛn kɛ biduwayi magufira lilikhwati allazina inqalu min dunya faniyan filalan hazi fatra an balima minnu bɔra jalisa tɛmɛlen na ka se jalisa tɛmɛlen ma minnu fatura an bɛna wuli ka jɔ kɛ ka dugawu don kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ olu ye ani hinɛ ani yafa ka se k'o caman kɛ olu ye o ye jalisa nafa dɔ ye o de kosɔn imam mahdi a y'a walawala ko an bɛna jalisa kɛnɛ kan ka na diinɛ can a n'a lakika ka na olu walawala jalisa kɛnɛ kan ka se ka likei ta tasira maalumati diniya ka se ka an ka diinɛ dɔnniya ko o fɛrɛ an bolo o b'a yira k'a fɔ ko jalisa nafa dɔnniya kɛnɛ don alakira sallallahu alaihi wasallam bɛ kuma hadisa kɔnɔna na sahihul muslim wa man salakal tariqa yaltamisu fihi ilman ne mɔgɔ min ye sira dɔ ta k'i bɛ taa dɔnni ɲini yɔrɔ la sahalallahu lahum bi tariqan ilal janna ko ala ka alijanna sɔrɔli sababu ɲuman di o tigilamɔgɔ ma yarabi ala malaw sɔnna wa taala deli ala ka an ta kɛ o ye shahadatul Qur'an ne imam mahdi ka walawalali dɔw ye al-gharadu wal-hadafun hakiki min al-hazal ijtima laɲini ani ɲinifɛn sɔrɔli mun bɛ ni lajɛ in kɔnɔna na huwa an yuhdisa abana imam mahdi alayhi salam a bɛ walawalali jumɛn kɛ an ye jamaatu den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka se ka o niw ka se ka o waleya ka ni kunbɛɲɔgɔnyali caman ye ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan a ko 2 minutes de bɛ n bolo kuma donc a gɛlɛyala dɔɔnin donc an b'a a laɲini kɛ imam mahdi alayhi salam a ye nafa caman fɔ nin kɔnɔna na a yɛrɛ bɛ tali k'an musolakaw kan kosɛbɛ an b'an da teliya n'o ye
ko jalsa nafa dɔ ye jamatu den kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kan ka se ladigilifɛn ɲuman ye maa tɔw ye ni banjɛna ye ani ala ɲɛsiranya ani banjɛna ani dusukunmagaya ka se k'o kɛ ɲɔgɔn ye ka kanu falen aw ni ɲɔgɔn cɛ ani balimaya duman an bɛ segin ka na a ye dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ jalisa maaw ye maa an ta to a ma se yan a ye dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ jalisa maaw ye a continue a tɔ dɔɔni bon n y'a tigɛ ok bon a ye dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ jalisa nabaw ye كان الله عز وجل مع إخوته الذين يتحملون العناء السفر في هذا الاجتماع قال كني ماوي أم بلما منو صنا كنا فاجي سنة أني أدعو كوني لجينا المني أكيدان خالص الله ميكرا على رزاتي كما وجزاؤهم خيرا جزاء على كو سرا توغو نمانا warahmahu kaka hina surolu mauka wasahalan alaihim masakilahum kaseku ka degulanko ko wuli wa kalafahum khalikahum kaseku ka hakili kaseka deme khalifahum Imam Mahdi alayhi salam kaseku kasranya ko lawli wa azalal humumahum wa gumumahum kaseku okahaminu ka gamu ko obuli ka boy wa najahu min kulli musiba kaseku ka masiba ko obuli ka boy नारे तकबीर लश्ना इमाइला जुमाली Salamu alaikum. Ay sabal kasi. Abana kaba. Ay sabali neba. Isi. Abna ban sansan. Ay sabal kasi. Minu jolendo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ay sabal kasi. Abana kaba. Merci Mademoiselle Aïcha Ouattara pour son discours. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa'auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lajna Imaila du Mali. Nasratul Ahmadiyya du Mali. Mao fotuni ni dine ka foliye ni islamia ka foliye no ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, suma alhamdulillah. Amala fo ka barkada. Ale mi y'a kɛ an y'an sen bɔ an kɔnɔ ka se Malibala yan kana participer a ka jalsa 17 na. Ni y'an siɲɛ fɔlɔ le ye depuis n kɛla Burkina présidente ye. Ni ye n siɲɛ fɔlɔ le ye kana participer a ka jalsa la. N nana ni n ka secrétaire kelen ye an ka bureau amla national. Ale tɔgɔ ye Madame Traoré Tɛnɛ. Ale ye secrétaire Ziafat bureau kɔnɔna na. Ziafat min bɛ occupé dumuni ko fanfɛla la. Ni jalisaw bɛ yen, ni isimaw bɛ yen. Ale le bɛ occupé gbakɛ ko la. Donc an fila le nana musow la kana participer a ka jalisa la. An nana, an kɔntana, an wasala.
an ye min ye dan t'a la an nisɔndiyalen de bɛna segin depuis an nana an bɛ dumuni kɛ su ni tile dumuni dumanw baro dumanw nisɔndiya kanu vraiment n ye min ye n dusu jara anw musow n bɛ fɛ ka kuma anw musow kan dɔɔni jalisa sabanan depuis kunu o bɛ ka jalisa sabanan nafa fɔ n b'a dɔn a bɛɛ tulo donna o la sisan an ka muso minnu tɛmɛna o kumana jalisa nafa kan tuguni donc n tɛna kuma janya su ko la an ka taga dumuni kɛ an ka kalifa filanan n'o ye Hazrat Mirza Bashirudin Mahmud Ahmad ale le ye Lajina Imaila ni Nasratul Ahmadiyya ka organisation bila sen na depuis 1922 fo ka se bi ma a y'o bila sen kan mun na parce que a y'a lɔn an musow la ko jija b'an na diinɛ dɛmɛni kanu b'an na n'a ye ni organisation nin bila sen kan an bɛna se ka an ka cɛw dɛmɛ ka se ka jamaatu baara nin taga ɲɛ a b'a lɔn ko n'a ye ni organisation nin bila sen kan an bɛna se ka Imam Mahdi alayhi salam ka message taga diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o de kama a dala an musow la k'an ka organisation bila sen na n'o le Lajina Imaila an musow baara b'an bolo dɛ an y'a ta an denw n'an kɔrɔ an ka nasiratu k'a ta san 7 ka taa bila san 15 o de ye nasiratu ye olu le ye jamaatu ka baarakɛlaw ye sini anw m'an ta kɛla bi anw bɛna kɔrɔ fanga tɛna k'an na tuguni o anw bɛna sigi k'an denw de filɛ ka jamaatu baara nin kɛ donc n bɛ fɛ ka min fɔ kuranna aya dɔ b'a fɔ surat al-araf verset 43 surat 43 ko ala tɛ charge ta ka bila mɔgɔ kan i tɛ se min kɔrɔ a b'a dɔn ko ɲɛmɔgɔya nin ma nɔgɔ n'ala y'a ta ka bila i kan i b'a ta ni ala sira ye i b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin i bɛ se min na i b'o de kɛ donc an bɛ baara nin na nin an ka laɲini ye min ye ka se k'an ka denmisɛnw former n bɛna kuma formation kan ka gɛlɛya an bɛ fɛn fɛn na ni formation tɛ yen n'an b'an ka denw former sinon an bɛna sigi ka kasi dɛ an ka nasiratu an k'u former kosɛbɛ an ka activité dɔ bɛ yen lajinɛ kɔnɔna na n'o ye tarbiyati classe an b'o kɛ san o san a bɛ kɛ localitéw la ka kɛ région kɔnɔna na ka tila ka kɛ au niveau national an bɛ denmisɛnninw lajɛ ka se k'u former ka jamaatu tagabolo yira o la ka diinɛ tagabolo yira o la ka diɲɛ yɛrɛ tagabolo yira o la denmisɛnninw ka fini don cogo tubabuw ko l'enfant reflète l'image de sa maman ne bɛna o fɔ cogo di bamanankan na jɔn bɛna n dɛmɛ l'enfant reflète l'image de sa maman cɔ den musoman o b'a ba de filɛ e min ye bamusoman ye den bɛ sigi k'e de filɛ i mana fɛn o fɛn kɛ a b'o de kɛ fɛnɛ ni
an bɔra k'a lamɛn sisan discours la cɛw ka côté la o y'a kuma kɛ ou bien kunu le tun don bi le tun don o kumana kan anw musow baara b'an bolo dɛ n bɛ k'o de fɔ ni den ɲɛna bɛɛ ta le mais ni den tiɲɛna Jɛnɛbu ta le dɛ mɔgɔ si ta tɛ i kelen ta le e tɔgɔ de bɛ fɔ o a tɛ fɔ ko bɛɛ ka den de dɛ a fɔ ko an tɛ Jɛnɛbu den na nin den nin kabako don an y'a ta ka fini don cogo la an y'a ta tagama cogo la an y'a ta kɛ cogo la a tɔ bɛ bɛɛ da e de bɛ yira boronkane bɛ e de yira donc m'a fɔ ka taga ka sigi a kan anw musow an k'an cɛsiri an kana sunɔgɔ dɛ an k'an bama taaju seli la i mana den kɔrɔ cogo o cogo ni Ala m'i dɛmɛ a ka gɛlɛn n'Ala m'i dɛmɛ a ka gɛlɛn den kɔrɔ cogoya min ka di i ye mais fo Ala le k'i dɛmɛ donc an ka denw koro ka tila ka Ala ɲasiranya don a la an ka Ala deli kosɛbɛ an kana sunɔgɔ an k'an banba ni taaju seliw ye taaju seli nafa an kana tulon kɛ ni taaju seli ye seli kɛko 5 tile kɔnɔ o ye jagoya ye o ye jagoya de ye mais taaju nafa b'o de la i bɛ wuli ka kasi Ala ɲɛkɔrɔ k'i ka haminanko bɛɛ fɔ Ala ye n'Ala sɔnna ma Ala b'i lamɛn a t'i to yen ten donc n bɛ taa ka segin a kan denmisɛnninw ka fini don cogo a y'o filɛ kosɛbɛ dɛ n'i m'a filɛ kɔfɛ e de bɛ n'i bolo da e kunna ka kasi wa mɔgɔ tɛ nin filɛ dɛ o bɛna sigi ka yɛlɛ i la le donc anw bamuso baara b'an bolo n'an bɛ taa dɔw yɛrɛ de bɛ o denw bilasira ka taa tɛriso la ni den ye fani kalan boro bɛɛ bɛ kɛnɛma fani serelen don n'a ye fani don forme bɛɛ bɛ kɛnɛma donc an kan k'o yɔrɔ de filɛ a ka fani kalan k'a bonya dɔɔni n'o kɛra ten ni den bɛna kɔrɔbaya a b'a lɔn k'a fɔ ko ne bamuso ko n kana fani façon don n kan ka nin le don den bɛ kɔrɔbaya n'o jogo ye mais n'i y'a to yen n'a y'a daminɛ depuis a fitininma a bɛ taga n'o le ye donc den koro kan ka daminɛ depuis a fitininma n'an ma se ka min kɛ a fitininma n'a kɔrɔbayara a bɛna gɛrɛya an bolo donc n bɛ dugawu don Ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ an ka se ka an denw ladon ladonko ɲuman na Ala k'an fangaw se a ka session premier le ye nin ye Lajinɛ Imayila ka session fɔlɔ le ye nin ye alhamdulillah a passela ka ɲa ne yɛrɛ nana n ye jama ye n wasala ne yɛrɛ bɛ fɛ ka na Mali la yan o n bɛna bɔ Burukina ka na Mali la yan a b'o fɛ nɔ jama bɔla malgré que insécurité bɛ yen mais a y'a sen bɔ a kɔnɔ ka na parce que a bɛ jalisa nafa dɔn a b'a lɔn Imam Mahdi ye layiru min t'an ye o layiru a b'a kalama o kosɔn a bɛɛ nana ka na participer jalisa nin na donc n b'aw fo k'a waleɲuman dɔn Ala k'a baraji se an n'a ka denbaya n'a ka somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma an nana kun min na Ala k'a wasa hami min tun b'a la an nana Ala k'o hami bɔ a kan a haminanko n'a jɔrɔnanko Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'a ban pewu n b'a ka Lajinɛ fo k'a barikada a ni ce vraiment an nana n b'a fɔ ka taga segin a kan an wasala n'an segila ka taa Burukina an bɛ taa fɔ Burukina musow ye ko Mali musow a tɛ k'u la dɛ a tɛ k'u la a y'u ka jama ye wa n kɔntana min ye n kɔntan fɛnɛ a discipliné don a tɛ mankan kɛ mankan kɔni o ye diyagoya ye o
Mais, vraiment, selon moi, vous êtes très disciplinés. Vous êtes très disciplinés. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Zindabad. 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 Allahu Akbar. Donc, il y a dame le tour minate. Aka continuer te. Sans wara tuguni. Nala ese kanye. Amna na participer à jalsa la. Nala sonama. Na wani ame ko jalsa be yoro yoro. Na se banye. Ni kenya be. Am ta participer parce que ame jalsa na falo. Après ni ama kono na mfe. Ay londo nyini kana participer anga Burkina jalsa la. Ananga ishima. Nala sonama. Mina nga kuma danya shukula. Mafo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Madame Traoré veut faire un poème d'Okaï. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Indana sururu sururu nabina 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 Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam indana sururu sururu nabina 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 Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Nare takbir! Nare takbir! Lajna Maila du Burkina! Jamaat islamique Ahmadiyya du Burkina! Nare takbir! Ayo sigi doom nata. Assalamu alaikum. Salam alaikum. On va faire doigt. Doigt. Allez, ça va le doigt. Vous dites alors? Doigt. Assalamu alaikum. Amna douauta. Salam alaikum. Doigt. Doigt. Amin. Jazakumullah. Ala k'an bɔ sula, Ala ka sini d'an ma. An nana hɛrɛ la, Ala k'an bɛɛ segin an ka so hɛrɛ la. A ka dugawu dɔn an fɛnɛ ye. هذا استقبل نوما هذا استقبل نوما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله la main du camp, la Qibla, la main du camp, la
किबला से ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। एक जरीउल्लाह ने लहराया अलम में इस्लाम का, बज रहा है हर तरफ डंका अब उसके नाम का। एक जरीउल्लाह ने लहराया अलम में इस्लाम का, बज रहा है हर तरफ डंका अब उसके नाम का। मर्दे फारस शरीयत जिंदाबाद, अहमदियत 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 जिंदाबाद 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 जिंदा ओ पाइंदाबाद। कादिमे दीने मतीनो आशिके कैरुलना, वो मसीहो महदिये दोरा मुहम्मद का गुलाम। खादिमे दीने मतीनो आशिके खैरुल अनम, वो मसीहो महदिये दोरा मुहम्मद का गुलाम। चांद और सूरज ने दी जिसकी शहादत जिंदाबाद, अहमदियत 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 जिंदाबाद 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 जिंदा ओ पाइंदाबाद जिंदा ओ पाइंदाबाद। nous sommes des Nasira, nous sommes des Nasira, nous serons prêts à tout moment pour servir notre religion. Nous servirons la Jamaat pour la cause d'Allah. De même, nous serons toujours fidèles à la vérité. Nous serons toujours prêts à faire du sacrifice pour la perpétuité du Khilafat Ahmadiyya, du Khilafat Ahmadiyya, du Khilafat Ahmadiyya. इंशाल्लाह।